Dunya muso bɛɛ ye muso saba de ye. Cɛ lasigi muso, cɛ lasigi muso, ani cɛ lasigi muso. Muso saba o ye muso jumɛn ni jumɛn ye? Cɛ lasigi muso o ye muso de ye min nana furu kama yɛrɛ. A nana kana fara cɛ ka du kɔnɔ ka cɛ la nafolo la ɲɛ, ka cɛ la hadamadenya dɔ bɛn ɲɔgɔn fɛ, ka cɛ denw wolo a ye, ka ba ka cɛ dɛmɛ denw ladon na. O yɛrɛ de ye furumuso ye. O de ye cɛ lasigi muso de. Cɛ lasigi muso o ye muso jumɛn ye? O ye muso de fɔla min nana du kɔnɔ. Ale nana a dɔgɔkɛ de ma, ale nana a kɛ kan de ma ale ye. O rɔ fo cɛ y'ale bila du ɲuman kɔnɔ, k'a la ala la li ɲuman kan, ka ba ka dumuni ɲuman sigi a kɔrɔ, ka ba ka dɔnkili ɲumanw tigɛ a ye. K'e ye don bɔ ɲɛnama la, k'i la li ɲɛnama kan, ka dumuni ɲɛnama kɛ, ka dɔnkili ɲɛnama don, ni wari ɲɛnama ma kɛ cɛ kun, i tɛna la ɲɛnamaya don bɔ la. O muso de nana cɛ la fantanya kama, ka cɛ lasigi a nɔrɔ. O kɔrɔ de ye cɛ lasigi muso min tɛ cɛ kun, ale nana bɛɛ de dun kama pewu. O tɛ furumuso ɲuman ye. Muso sabanan na laban o ye cɛ lasigi muso ye. Cɛ lasigi muso o de ye tiɲɛ de. Muso de bɛ sɔn i dɔ ko n'i sara sari dɔ sɔrɔ i la nafolo dɔ i tiɲɛ dɔ. O ye muso sugu jumɛnw de ye diɲɛ laban in na? O de bɛ furu, o de bɛ sɔn cɛkɔrɔbaw ka furu ma ni wari b'i kun ka ban. Ko sɔn sa fɛn min maa yɛrɛ tɛ, fɛn min nin tɛna mɛnɛ diɲɛ la bilen. U bɛ ɲɔgɔn dɔ susu cɛkɔrɔbaw ka furu ma. Kun wɛrɛ tɛ dɛ, kanu tɛ, diyaɲɛ tɛ. Ni nafolo b'i kun kɔrɔ ko i suwa sɔnni dɔrɔn nin bɛna sa. I bɛ du sɔrɔ, i bɛ tɛnɛ sɔrɔ, i bɛ mobili sɔrɔ, i bɛ nin sɔrɔ. Wele nana o kosɔn ni muso sugu cɛ jankɔrɔla ka ban, dɔw ɲɛ wari fura ɲini na k'Ala ka nɔgɔya kɛ, ale ɲɛ wari cɛ ka nafolo mara yɔrɔw ɲini kan. Yani cɛ ni ye be, a yɛrɛ cɛ tiɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. I ma ye cɛ lasigi muso, a ye cɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a lasigi, k'i sigi sa ka cɛ ni bini ma kɔnɔ. Ni bina dɔrɔn a ye kow k'a ta de. O fana tɛ muso ɲɛnama de ye. Nka diɲɛ muso mun bɛ bɛɛ kɔnɔ, dɔnnibagaw ka muso kɛ muso saba de ye: cɛ lasigi muso, ani cɛ lasigi muso, ani tiɲɛ lasigi muso. Marakamuso Yagaro, e ye muso jumɛn de ye muso saba la? Ala bɛ pakisa ma. Ayiwa nin labɛn ani nin jɛjuguya o ye maa saba ka baara ye min sigilen don New York, Amérique. Olu de bɛ ka n ko la wuri k'i jɛjuru dɔ ten. An ka foli silaw ma ani filɛbaga bɛɛ lajɛlen. A ɲɛfɔba karamɔgɔ Mori Kamara jɔn masini dɔn. Ala bɛ pakisa ma.